Bukavu ye duguba ye RD Congo kɔrɔnyanfan fɛ ma miliyɔn 1 ɲɔgɔn tun sigilen bɛ yɔrɔ min na wa o duguba in o de bina M23 Bambara kulu ani u dɛmɛbaga Rwanda kɛlɛcɛw ka bolo kan hali ka sɔrɔ kɛlɛ bunnen ma kɛ sabula kabini jumadon tɛmɛnen an tun ɲinina RD Congo kɛlɛbolo fɛ ko u ka dugu in bila olu ni u somɔgɔw ani u ka minɛw ka kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen bila Bukavu dugu binnen o bɛ Kivu babolo bila M23 Bambara kulu ani u dɛmɛbaga Rwanda kɛlɛcɛw ka bolo kan o babolo mun nafa ka bon kosɛbɛ jago ani hadamadenw olu ka taama sira fɛ ni mara in kɔnɔna la RD Congo marabajɛkulu ye jateminɛ sɛbɛn dɔ bɔ o mun kɔnɔna la o b'a perepere tigɛ k'a fɔ k'olu kɛlen don ka Bukavu kow taabolo lajɛ ko ɲuman ka fara k'aw ye jalakilikanw bin ka ɲɛsin Rwanda ma sabula ko jamana in b'a fɛ ka RD Congo kɔrɔnyanfan daraki ani ka a nafolow suɲɛ farafina jɛrɛtɔma Union africaine y'a ɲini M23 ani a dɛmɛbagaw fɛ k'u ka taga ka bɔ RD Congo dugukolo kan o jamana mun fan dɔw tɛ a marabagaw ka bolo kan